amalma ni yangma kibara mambolo kala sama bi o de ko compagnie de bus mi na be fuma ko new transport o ko nga bus do tato gawo gosi marala ale ko ni la min gani o mugo juguye wa a exploser la o ko ni o kasara ina mo kelen woni sara mo ko tan ani nani olu ko ni joginendo o mo ko tan nani na mo ko duru ko ni ay kuna funu ya ira ka fo kulu ko ni ga jogini ko ni o jugalen babe ni watina mo ko non to olu munu be gawo hospital la kulu ko ni olu ka jogini kawsani watina kibara ko ni ya ira ka fo ko ni kele armée malienne ni ayanga sarasuye mali sarasuye ale ni barkan no e to wuka sarasuye ani MINUSMA ni o ONU sarasuye ulu ko be u jara jaga seni yorena wala saka ajatemine mingon kera utara ni hélico ye ni o avion ye ani fenchama wala saka seka ni yoren sécuriser ka daka ni min ni o mugujugu ye terroriste de bo obla mo temesra ka wala sa mo ka seka sa chugumna angoni kuna foni mbe ni watina ni koina o ni min bora la kofe amekla ko daw kloka mutumene ngwa yamba ira la ka foko demsen kulumbe na be foma ko biton ulu ko ni u ka siège do ino siège kura soro ni u inauguré samedi don ulu ko ni ya ira ka foko ni siège ngoni mina ke ko baye uluma ka da on kulumna fen chama wale ya o fen nunu na kulumna fen folo mi wale ya ko ye ulu ka kele folo ni o ye demsen ka barako be sika no ka chuko amina o kum ko na kulu kon mina yoro inda ele demsen be ko chuko mina be sika na u to di ani u be se ka baara kɛ domaine minnu na cogo min na olu kɔni u bɛ se k'u dɛmɛ k'olu kɔni baara t'u bolo k'a di nka olu kɔni bɛ se k'u dɛmɛ cogo o cogo k'olu bɛ se k'o kɛ cogo min na olu bɛ se ka baara sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ k'olu kɔni bɛna formation ni o ye ka degenya caman bila sen kan ka se ka denmisɛnninw olu kɔni k'u former cogo min na u bɛ se ka baara ɲini cogo kɛcogo ani CV ni o y'u ka kodɔn caman u ye ko minnu kalan ani u bɛ ko minnu dɔn u b'o bila papiyew kan cogo min na baarakɛyɔrɔw la olu kɔni n'u taara u ka fɛnw bɛ se ka faamu olu fɛ wa u bɛ se ka chance ba sɔrɔ ka se ka baara sɔrɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔ bɔ yen ni bitɔn ni o ye denmisɛnnin kulu ye olu y'a yira k'a fɔ fana k'olu bɛna base de données ni o ye jatebonba dɔ ye k'olu bɛn'o bila sen kan walasa ka se ka ni denmisɛnnin minnu baara t'u bolo ka se k'o jate dɔn ka se ka hali bi ka baara kɛ n'o ye ka d'a kan ko nin waati in na ko jate ɲɛnama foyi tɛ min bɛ se k'a yira ko nin denmisɛnnin hakɛ in de bɛ yen ni o bɛ baara ɲini na ani nin denmisɛnnin hakɛ in de bɛ baara la ni kunnafoni fila de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la